Juma septembre kalo tile mugan duuru sanba fila ni mugan aw minnu sɔgɔlen b'an an ka foli b'aw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Furancɛla fanga président Badaw a n'a dankan colonel major Asimi Goita ka sigili baaraw daminɛla bi CICB lajɛkɛsoba la. Ni y'aw ka kunnafonidi kɛnɛ sigilen. Furancɛla fanga président Badaw sugandili bɛnna politiki mɔgɔw ma. Jamana lakana ni sɔrdasi kɔrɔ ka ministre kɔrɔ ye Badaw ye. Colonel major don sɔrdasiya la nka sisan a bɔlen bɛ foroba baara la ka da si kɔrɔbalen kan. Ale de sugandira ka kɛ furancɛla fanga président ye bɛnkan kɔnɔ. A sugandili ka bila ni jɔyɔrɔ in na o bɛnna politiki mɔgɔw ma kosɛbɛ ka da kan mɔgɔ caman sereyara ka a ka mɔgɔsɛbɛya a ka tilennenya ani faso kanu na. A tɛ tulonkɛ jamana ko la an bɛ don min na Mali mako b'o mɔgɔ suguyaw la jamana ɲɛfɛ nka babugula baara b'a bolo dɛ. Sani o cɛ politikitɔn mun bɛ wele tubabukan danyɛsuru la ko RPM o tɔndenw y'u ka nisɔndiya jira Badaw sugandili la ka kɛ furancɛla fanga président ye. Colonel Asimi Goita fana sugandili k'ale dankan o yɛrɛ fana bɛnna u ma kosɛbɛ. O siratigɛ la RPM b'a ɲini famakura ninnu fɛ u k'u jilaja k'u seko kɛ jamana in ye bɛn ni keleya ni fɔkabɛn ni lafiya sɔrɔli ko la Mali kɔnɔ. Fo ka se basigi sabatili jamana politikiko bilali sira ɲuman kan ani maliden tin donni na ɲɔgɔn na. Politikitɔn Sadi fana tɔndenw seginna o kuma kelen kan furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ kuraw sugandili ko la. U ko Ala ka jɔyɔrɔ ɲini ta fanga di u ma u ka kunnawolo sɔrɔ kɔnɔ. U y'a jira fana ko nin ka kɛ jamana maracogo jugu waleyawlenw fililen kɔfɛ ko démocratie sira minɛ jɛlenya kɔnɔ min b'a to damakɛɲɛ ka se ka sabati faso sɔrɔfɛnko la ten sa yiriwali sira ka minɛ. Politikitɔn wɛrɛw i n'a fɔ yɛlɛma CODEM, CDS mɔgɔtigiya, jɛkulu MPKT, hali jɛkulu minnu tɛ politikitɔnw ye, nin bɛɛ ko Ala ka Badaw sugandili kɛ hɛrɛba ye Mali ma, ko Mali mako bɛ nin mɔgɔ ladirilenw de la. Badaw ni colonel Asimi Goita ka sigili bɛ ka kɛ nin waati in na lajɛkɛsoba CICB la. Contrôleur général Alassane Traoré sugandira ka kɛ gouverneur ye. A tun ka ca kalo 3 ye gouverneur tun tɛ Segu kunna. Nka septembre kalo tile 18 san 2020 Segu Sido ni Balanzan y'a ka fanga ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ. Contrôleur général Alassane Traoré de sugandira. Ale ye polisi ye. A bilala min nɔ na nin jɔyɔrɔ in na o tun ye Biramu Sisogo ye. Ala y'o ka kalifa minɛ a la juin kalo tɛmɛnen. Ji ni kungo lakanaba tun don. Hali ni Alassane Traoré tɛ a dɔn ko la n'o ye gouverneuriya ye a ka kan ka se ka ɲɛ sɔrɔ o la joona don nataw la. Sabula an ka zana dɔ b'a fɔ ko numu bɛ dege fantogo de kɔnɔ. Dɔnniyaba min bɛ a la polisiya nasira la o dogolen tɛ mɔgɔ la Mali kɔnɔ. A ye jɔyɔrɔ ɲuman caman fa o la. Contrôleur général Alassane Traoré tun bɛ ladibaya la basigi ni siwili ka lakana ministreso la kabini san 2019 uti kalo la fo ka se a sugandili na ka kɛ Segu gouverneur ye. A ye mako caman ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ polisiya nasira la n'a ka baara kanu ye. N'an taara Bulkesi, Mali sɔrdasi 3 fagara kojugubakɛlaw fɛ. Mali sɔrdasi minnu bɛ G5 Sahel ka bolo kan Bulkesi, o cɛdon dɔw ka munumunu salo senfɛ u taara bɛn kojugubakɛlaw ka jan kɔnɔ araba tɛmɛnen septembre kalo tile 23 san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni sanga 45 ye. Sɔrdasiw ni kɛlɛcɛkɔrɔw ka ministreso ye laseli sɛbɛn kɛ a don bɛɛ ka kunnafoni da jama tulu kan. Mɔgɔ hakɛ min fagara muguci senfɛ o ye mɔgɔ 3 ye Mali finitigiw fan fɛ. 4 wɛrɛw joginna. Juguw fan fɛ mɔgɔ 15 bɔɲɔgɔnkɔ de joginna.
Ni MINUSMA ka dɛmɛ ye mɔgɔ jogunnen ninnu taara teliya la ka taga Seware dɔgɔtɔrɔsoba la. O hukumu kɔnɔ sɔrdasiw ni kɛlɛcɛkɔrɔw ka minisiriso ye kojugubakɛla ninnu ka ni jitoya wale ni sɛbɛkɔrɔ kɔn ka kɛlɛcɛw fo k'u tanu sebaya sɔrɔli la juguw kan. O tɛmɛnen kɔ minisiriso ye sangafoli kɛ mɔgɔ fatulenw somɔgɔw ye ka duwawudon kɛ jogunnenw ye ka ɲini finitigiw fɛ halisa u k'u cɛsiri jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani baaraw fɛ. Nin b'an ka bi baara ni kuncɛ. Nin baara nin kɛra Amapu ni ANCD ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni waati kelen kan.